El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islam dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro mi nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islamé do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islamé bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islamé dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onabanta farautaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma misega sege ama chugomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be bien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogola anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jinye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o bara o labe undamne na kaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke chugo nyuma kalaun bela jile labe ka bla aunye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewun olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma ya fula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hiji ni umura ke chugo nyuma ana musaka u ala ka noya silame bela jele Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bagitaba secteur 3 kono katase Dakabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka Lafia ka tafeta me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi waki mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti ki kamara ganendo ko kurantiga de Mopti ni sera Hôtel Lafia la alhamdulillah bi kurantiga koni o kuma bana ki bi fɛ ka na Mopti ki ka jama de ka ca akadi o bɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'o ye maa ba kelen sɔrɔ o bɛɛ bi se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ o bi da ɲɔgɔn fɛ ka wili ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ nga jama ka ca salle formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn
ayo senfa joona aw ka 11 زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fen fo te ver rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني ما filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn wulada in na kibaruya faama bɛna tali kɛ min na souveraineté retrouvée ale ɲɛnɛmayali bɛ kɛ sini kalansow la barodaw la wulikajɔw olu kan ka kɛ jamana kɔnɔna fan caman fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka labɛn kɛ o ko hukumu kɔnɔna na sa kibaruya dɔ kɔni kun munumunu jamana kɔnɔna na kosɛbɛ an na tila ka o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la gendarmelakaw olu ye minankuraw sɔrɔ min ye an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen waati na sa n'olu bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka saniya baaraw kɛ sigidaw kɔnɔna na olu fana ko min ye journée souveraineté in ye olu na o sinsin k'o baara kɛ yɔrɔ caman na Segu Baɲangara ka taa se dugu caman ma wolomasiri tabaw ka wulikajɔ barika bonyanen no yen yɔrɔw kɔnɔna na kosɛbɛ minisiri min bɛ maaw ka kɛnɛya ko kunna sa ale dɛmɛ ta ka ɲɛsin an balimamuso dɔ ma min tun bɛ degun na ni ale yɛrɛ tun bɛ bɔlila baara la n'a a bɔra ka bin ka se n'o y'a kunbere ye k'o kari o bɛ se ka ta bara la cogo min na sa Asaba Jalo ale kɔni yamaruya d'a ka mɔgɔw ma ka se k'o kɛ n'an bɔra yen an na an da don kɔkan kibaruyaw la kuma tɛ nin waati na Senegalikaw fɛ yen Mauritanie ale ni Nigerkaw fɛ yen sa bamanciwale kɛbaaw u ye muso dɔ minɛ yen Chad kalata jaabi o bɔli kɛra nin waati na Mayottekaw kɔni olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɔra min na olu b'o dɔn u na fɛɛrɛ ni dabali sigi sa ka se ka sigi sen kan Californikaw fɛ États-Unis tasuma ale ye tiɲɛni kɛ yen min ye Joni Hallyday ale furumuso ye sa o kɔni ko k'ale ka so bɛɛ lajɛlen jenina koyi farikolo ɲɛnajɛ la an y'a yira o la kabi sɔgɔmada na n ka ndolatilaw olu kɔni buruna Stade Malien ale ni joliba olu tɛna se ka taa ɲɛfɛ tuguni coupe africaine la Eric Segusel bi ale yirala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigérakaw fɛ yen ko ale de bɛna kɛ Nigéria dege karamɔgɔ ye kolotugumasa o fana ka munumunu salo Kodowarikaw fɛ yen o kun cɛra Cani Fɔnkɔrɔ a ye min sɔrɔ o kɛnɛw kan yen furakɛli la an na tila ka nin bɛɛ lajɛlen da o tulo kan Keba Jalo bɛ yan ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw sago sɔrɔ cogo min na. Ka kɛ ni kibaruya minnu tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a daminɛ kunungo la fo bi kibaruya min n'a gansira fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ ko baara tɛ kɛ Mali la sini
baara minisiriso o y'a yira k'a fɔ ko sini ko baara bi kɛ wa so a k'a ɲininen don baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ye i ka baarakɛyɔrɔw la taa waati kɔrɔw la ani baara daminɛ wagati kɔrɔw bɛɛ lajɛlen na ko jate kɛ ni maa si ye min ka to so k'i da k'a fɔ ko sini k'o ye yɛrɛma hɔrɔnya don ye ko ka to so yɛrɛma hɔrɔnya don kɔni hukumu kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na Bamako ya plan de cinquantenaire nɛgɛ kanɲɛ 15 waati lajɛw kan ka kɛ segukaw fɛ yen Keɲeba minisiri min bɛ sifinw kunna ole bɛ ka ban ale n'a ka maaw olu selen don dugu kɔnɔna na olu bɛna wulikajɔ kɛ Asa Bajalo ale kunbɛra sasa segukaw olu fɛ yen Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan fana wulikajɔ bɛ sen na peut-être Keba a kɛnɛ dɔw la min ye jamana ɲɛmaaw ye u na ye a kɛnɛ dɔw ka Bamako kɔnɔna na nka n'Ala sɔnna ma o labɛnw olu bɛ sen na minisiri min kɔni bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Fasun Kulubali ye ko baara bɛ sini dɛ Keba a ma chômer bi a ma chômer sini ko bɛɛ lajɛlen ka taa baarakɛyɔrɔ la wa min ye nin ko in gɛlɛya i b'a dɔn wa maa minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'a chômelen don n'a chômera olu de bɛ tila tuguni k'a fɔ ko gouvernement ka don chômer ta ka ca kojugu olu kelenw de bɛ tila k'o fana fɔ tuguni maa kɔni i kɛra cogo cogo dɔ na f'i ma sa nka gouvernement ko ko baara bɛ sini n'aw ni Fasun tilara ɲɔgɔn na wolomasiri taba wulikajɔ min bɛ u bolo halisa ale bɛ sen na Segu Baɲangara San ka taa se Moti mara kɔnɔna ma u ye wulikajɔw to sen na bi an ye kibaruya dɔ fana sɔrɔ Keba Sitakilikaw fɛ yen ko min ye bingalikɛla dɔw ye olu kɔni ye banbanciwalekɛbaw ka fari de da ka taa bi maaw ka maa caman tun ye dugu bila ka ban nka waati laban in na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko maa kelen kɔni ni tora waleya in senfɛ n'Ala sɔnna a ma an ka maa minnu bɛ Sitakili an n'olu fana bɛna tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ armée ale kɔni b'a ka wulikajɔ la banbanciwale ka walekɛbaw k'olu ɲini fo ka taa tɛgɛ da u kan gendarme mobili 56 dira olu ma Toyota o ye 40 ye a b'a fɔ min ma sa ko cabine simple Keba o ye 5 ye ka taa se double cabine ma cabine simple o de ye 40 ye double cabine o ye 5 ye minnu bɛ n'o ye ambulance o ye 3 ye kari dɔgɔmani min bɛ gendarme yɛrɛ ta ale kɔni ye 2 ye camion ale ni giri ka taa se camion min fana bɛ kɛlɛkɛcɛw ta moto 50 nin bɛɛ lajɛlen tara ka di gendarmelakaw ma waleya in kɛra juma tɛmɛnen yan falajɛkaw olu fɛ yen ministre Daoudu n'o ye général de division Daoudu Mamadu ni n'ale an ka kɔnɔna lakana ministre ye ale kɔni nisɔndiyalenba kun don wa a y'a yira sa k'a fɔ ko ni minɛn ninnu dikunba ye mun ye o ye gendarmelakaw u ɲɛ bɛ finitigi tɔw la cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri la u ka dɔ fara o kan min ye gendarmerie yɛrɛ directeur général ye sa n'o o ye général de brigade Musa Tumani Kone ye ale fana y'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kan minisiri kɔni y'a ɲin'u fɛ wulikajɔ min bɛ sen na baara min bɛ sen na maaw tun bɛ min jateminɛ fɔlɔ bi kow bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana wolomasiri tabaw olu de ka se barika ka bon banbanciwale ka walekɛbaw kan Daoudu ko k'o sababu ɲuman ye mun ye minɛn minnu b'an ka wolomasiri tabaw bolo baara kɛcogo ɲuman ko wa k'o de fana ɲininen don gendarmelakaw fɛ finitigiw bɛɛ lajɛlen ye kelen bi an ka gun kan u k'u jija min ye général de division ye a ko k'u jija k'u cɛsiri minɛn min dalen n'u ma fo a ka dɔn k'a fɔ ko a ye nɔbɔ an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na gendarmew ka brigade bɛ yɔrɔ min olu fana ko ni Ala sɔnna ma u hakili bɛ fan bɛɛ lajɛlen na jamanakuntigi ale ka layidu don ko Surasi Keba ale ko Surasi baara Daoudu ko fɛn 3 don dɛ Keba i b'o dɔn wa k'i ci ka minɛn di ma i ka jaabi kɛ n'i cira minɛn bɛ d'i ma jaabi o ye jagoya ye ko wa ko a sigilen don ka jaabi kɔnɔ sabula u bilara ci la a mɛnna min ye gendarmerie yɛrɛ directeur général ye sa n'o ye général de brigade Musa Tumani ye ale fana ye layidu di ministre ma ko ni Ala sɔnna a ma u tɛna tigɛ olu la baara la sabula gendarme yɔrɔ caman bɛ yen Keba olu fana kan ka dilan brigade dɔw bɛ gendarmerie la ɲɛ tɛ se ka da o kan gendarme ka yɔrɔ dɔw bɛ yen olu fana kan ka falen u sigiyɔrɔ ko n'u ka baarakɛyɔrɔ ko n'u ka minɛnko brigade dɔw bɛ yen mobili foyi tɛ olu bolo hakili la u kan k'a lajɛ olu dɔw ka se ka patrouille kɛ mobiliw sɔrɔ yaasa minɛn minnu filɛ nin ye
ale kɔni tun y'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa k'a fɔ ko ale bɛ baara kɛ Ngolobugu la. Ngolobugu la sa a ka baara kɔni ye min ye o ye ka wuli ka jɔ kɛ ka i cɛsiri a ka denbaya bɛ se ka balo cogo min. Ko don Bamako, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la se hɛrɛ la. Ayiwa, an bɛ segin ka na kibaruyaw la. Général Abdel Fattah al-Burhan ale tun b'an fɛ yan n'o ye Sudan furancɛla fanga ɲɛmaa ye. Tile fila baara hukumu kɔnɔna na sa ale kɔni nana ka na Mali ani bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na. Ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a yirala k'a fɔ sa ko lakanako ta na sira fɛ baara bɛna na kɛ o la, sɔrɔko ta na sira fɛ ani seko ani dɔnko ni kɔni tun ye a siɲɛ fɔlɔ ye sa Sudan jamana ɲɛmaa ka na anw fɛ yan taamana bolo di ɲɔgɔn ma Mali ale ni Sudan ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye jamana filaw cɛ sira ɲɛnama baara fana ye ko fana bɛna sigi sen kan. Salif Keita Manden Sorofo kɔnɔ ale ka wulikajɔ dɔ bɛ sen na ko ni Ala sɔnna ma k'a daminɛ janvier kalo tile 18 ka taa bila tile 20 février kalo tile 18 ka taa bila tile 23 la sa Badugu jolibakaw fɛ yen. Seko ni dɔnko an ka laadala fɔlifɛn kɔrɔw dɔrɔn k'olu ka kɛnɛ sigi min ye Salif Keita ye a bɛna na to de kɛ Badugu joliba ko bɛɛ lajɛlen welelen don bɛɛ ka ye kɛnɛ in kan. Nigeriakaw olu fɛ yen a yira k'a fɔ sa ko Autriche musokɔrɔba dɔ kɔni ale minɛna olu ka jamana Niger de don Agadez min ye yen jamana kɔnɔna na kunungo kari ni kalo in tile 12 kunnafoni gafew y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye n'o ye Autriche ka ye ale kɔni si bɛ san 73 la a bɛ Agadez a bɛ san 28 bɔ a sigilen don yen. Maa minnu nana ka na bi a ka sa kibaruya y'a fɔ cogo min na o kɔni nana ka na a ka gardien de sɔrɔ yen k'o bagabaga ni marifa ye o ye dayɛlɛ musokɔrɔba in kɔni u y'a labɔ jagoya la ka taa ni a ye Toyota dɔ kɔnɔ nka o ma minɛn foyi ta a fɛ yen mugu ma ci fana. Cadi kalata min kun kɛra olu fɛ yen n'o ye nagakɔrɔ kalataw ni député kalata ni sénateur kalata ye ko jaabi bɔra ka bin maa minnu bɛ sa n'olu ma nimisi wasa sɔrɔ jaabi la olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ tile 5 kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko u ma jɛ ni jaabi ye conseil constitutionnel la yanni jaabi bɛɛ lajɛlen ka bɔ janvier kalo tile 31. Mayotukaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu ye min ye u ɲɛna ka kɛ ni fiɲɛ kolon ye ka kɛ ni yɔrɔ tiɲɛni ye ani ka kɛ ni degun sɔrɔli ye k'o na kɛ misali ye olu bolo u yɛrɛ k'u ta cogo dɔn. Jamana in a bɛ Faransi fɛ sa nka min ye diɲɛ gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen bɛ olu da la n'a fɔra ko san fiɲɛ ni kaba pɛrɛn ni fɛnw de taara bi olu ka k'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen da kari k'a da walo u yɛrɛ y'a yira sa ko ɲɛmajɔ waati sera ka segin Ala ma kɛba o bolo dalen don u fɛ sisan sabula u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ u ye min ye e ko Ala jarabi tɛ fiyewu. Californikaw fana fɛ tasuma ale kɔni wulilen don yen nin ye a tile 6 ye tasuma bɛ ka tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ Los Angeles ale fanfɛlaw la kin caman bɛ yen min ye sirimanbɔlaw ye dɔnkilidalaw sengolaba minnu bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ n'u bɛ Etats-Unikaw fɛ yen olu caman kɔni ka so bɛɛ lajɛlen kɛra bugurimugu ye keba baganw caman n'o y'u ka bagan minnu ka d'u ye kosɛbɛ olu caman fana tiɲɛna min ye Faransikaw ka dɔnkilidalaba in ye n'o ye Johnny Hallyday ye ale furumuso n'o ye Letitia Hallyday ye o fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka so n'o bɛ Pacific Palisade kɔnɔna na sa k'o so kɔni bɛɛ lajɛlen jɛnna Los Angeles kaw fɛ yen ka ban pewu ale yɛrɛ y'i sigi ka so taatɔ la tasuma na fo ka taa ban tayi fo k'a kɛ bugurimugu ye a ko ni ŋɔni ye dusukasi dan ye ale kɔni bɛ fɛ sa dɛmɛ ka don a ma dɛmɛ min na a bɛna se ka boloma yɛlɛma kɛ a yɛrɛ cogo min n'an seginna ka na Mali la an b'a yira sa k'a fɔ ko seko ni dɔnko tigilamaw dusu kasilen don bi min ye Adama Namakɔrɔ Fɔnba ye Ala y'ale ka kalifa minɛ a la keba Adama Namakɔrɔ Fɔnba a ka dɔnkili min bɛ yen ni maaw y'o dɔn kosɛbɛ o ye Ala dɛmɛ ye Ala dɛmɛ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na koyi dɔnkili min don n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ hinɛ bɛ a la Adama ka dɔnkili kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen ye Adama dɔn ka kɔbaw ni babaw tigɛ nka Adama Namakɔrɔ Fɔnba yɛrɛ a nana cogo di dɔnkilida la dɛ a sera ka dɔnkili yɛrɛ sɔrɔ cogo di dɛ min ye sibiri tɛmɛnen maa min kɔni y'i ka ŋunanŋan labanw kɛ diɲɛ sosigi la ya kɛba a ye dɔnkili album 3 de bɔ min ye dɔnkili ninnu ye u sigilen don mun ka adamadenya taabolo ani maanifinya taacogow ye Adama Namakɔrɔ Fɔnba kɛba
a lakodɔnna siɲɛ fɔlɔ la fɛn minnu senfɛ sa o ye a yɛrɛ kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko a b'i jɔ a kolo la k'a yɛrɛ tɔgɔ la kasɛti bɔli daminɛ san 1999 o de kɛra Ala dɛmɛ in ye o y'a sɔrɔ sa min ye Adama ye ale de kun segira ka n'u ka dugu la ko n'o ye Cɛndo ye ka t'i sigi ye Joyila kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna b'a ni Joyila dugu kɔnɔna cɛ k'a bɛ segin ka taa sabula min ye sɛnɛ ye a ko k'o ti maa sɔsɔ fiyewu Adama Namakɔrɔ Fɔnba waati ni waati bɛɛ lajɛlen y'a lakodɔn cogo min na sa o ye k'a fɔ u ka arrondissement yɛrɛ n'o o bɛ Joyila arrondissement belebeleba in ye o de hukumu kɔnɔna na a dɔnna maaw yɛrɛ k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko dɔnkilidala filɛ nin ye k'a bɛ se ko la kɛba o sɔrɔla biennale min sigira sen kan san 1978 min ye kɔɲa ye kɔniya man ɲi o kɛra ka dɔnkili ye dɔnkili min ni o ye Kulukoro y'o da a waati a y'a sɔrɔ Sori Ibrahima Sila ale de kɔni ka mandi do sabula ale kun ye Kulukoro gouverneur ye ale ye Adama Namakɔrɔ gɛrɛ a yɛrɛ la koyi gouverneur a ka dɔnkiliw ka d'o ye Namakɔrɔ a ye dɔnkiliw caman da o senfɛ min ye Banikɔ dɔnkiliw caman ye a ma dan Kulukoro orchestre ma koyi keba Banikɔ jazz n'o ye Joyila orchestre ye a y'i seko ni dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ o la biennale senfɛ sa Kulukorokaw olu nana ta min ye biennale bannen san 1979 a ka Côte d'Ivoire taga a y'o boloda Sori Bamba n'o y'an ka fɔlikɛla ba ye o fana tun bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen o de y'a ta sa k'a gɛrɛ a yɛrɛ la Kanaga ka se k'a kɛ o maa ye min ye waati min na o tun bɛ Côte d'Ivoire sigi la Adama yɛrɛ tun b'a fɔ maaw ye koyi ko min ye tɔgɔ ye min ye dawula ye min ye sanga ye ale y'o sɔrɔ Sori Bamba ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na Tɛntɛnba Jazzy n'o tun bɛ jouer Côte d'Ivoirekaw fɛ yen a sera k'i sen don o la o de kɔfɛ sa a segira ka na Sori Bamba ale y'a laɲini k'a fɔ Mali kasɛti maaw ni studio tun b'olu bolo 15 bugukaw fɛ yen k'u ka Adama lajɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka dɔnkili k'a ka dɔnkiliw k'olu sigi k'a kɛ kasɛti ye fa o fatulen sa Adama yɛrɛ ko sa ko ale na Côte d'Ivoire sigi yɛrɛ bila pewu keba ka segin ka na so sabula a bɛna n'a ba kɔrɔ ni o kɔrɔ juillet kalo tile 12 san 1994 san Adama a y'i cun Bamakɔ yan a nalen Mali kasɛti Philippe a taara o fɛ yen o sa o y'a sɔrɔ Sori Bamba kun y'a fɔ k'o k'a lajɛ u bɛ se k'a dɛmɛ cogo min a ye min bɔ o la keba o de kɛra kɔlɔnjugu yiri ye Namakɔrɔ Fɔnba maa min don a kɔni bɛ se dɔn na a bɛ se dɔnkili la wa min ye dɔnkisɛw ye bamananya yɛrɛ taabolo la a y'o kɛ Banikɔ jazzy tɛmɛnen kɔfɛ Arayi Bandi a n'olu maaw fana ye waati dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye tournéw kɛ Faransikaw fɛ yen min y'a to a ye diɲɛ dɔn ka taa yɔrɔ caman dɔn Namakɔrɔ Fɔnba k'a ye nin seko ni nin dɔnko bɛɛ lajɛlen k'an ka jamana kɔnɔ keba ko nka ko min ye a ka dɔnkiliw ye o kun sinsinnen don mun kan o ye kɔmɔfɔli ye kɔmɔfɔli ko ale taa yɔrɔ ka jan kosɛbɛ bamanankan f'i ko o mɛn min ye bamananw ka kow kɛcogo ye k'olu dɔn min ye bamananw tabiyaw ye fɛn minnu bɛ kɛ ka se ka lagosili kɛ min bɛ maa bila maaya sira kan ka ko fɔ k'a kɔrɔ dɔn ka se k'a to yen k'o kun don Namakɔrɔ Fɔnba a ka dɔnkiliw kɔnɔna na a tun bɛ min fɔ o ye juguya ye fantanya sɛgɛn maa kana i yɛrɛ faga ɲani ye ka tɛna kɛ bana ye ka tila ka kɛ fantan ye i k'i kɔlɔsi diɲɛnatigɛ taacogo la Namakɔrɔ Fɔnba diɲɛso sigi la farafinna kɔnɔna na fana a y'i sen don o la koyi a ye dɔnkiliw da n'o ye Yiriba ye Yiriba in ye taasibila ye ka ɲɛsin maaw ma minnu ye farafinna tu tigɛ maa minnu bɛ yen n'olu ni nanzaraw karila ɲɔgɔn na démocratie fanga fana a y'i da don o fana na ka dɔ fɔ o la Nama ka kasɛtiw a ka dɔnkiliw a ka baara taacogo a ka ko faamuya cogo k'o yɛrɛ ye misali ye o ye kalanso ye Adama Namakɔrɔ Fɔnba maa min don keba maa da delen don ni dɔnkili yɛrɛ tɛ a ka kuma man ca sabula a ye min dɔn n'o ye bamananya taacogo ye n'o ye baara taacogo ye o m'a to fiyewu don kelen da kelen a ka bɔ k'a fɔ ko degun bɛ a la koyi nka san 1999 san Ala an dɛmɛ bɔlen a sɔnna ka kuma koyi a y'a fɔ Radio Mali maaw ye ko ale sɛgɛnna dɔnkili yɛrɛ tɛ koyi a sɛgɛnna yɛrɛ sabula janfanw cayara bingaliw cayara musaka minnu ni wari minnu bɛ olu caman darakira ale la ani maaw jɛra ka baaraw kɛ u y'a tɔnɔ dun kasɛtiw ŋanamu na tournéw kɛra wariw tɛ ye Adama nana kɛ yɔli maa ye fo ka segin sa ka taa faso la ka taa daba ta yaasa a bɛ se ka tɔw olu balo cogo min na ko sabula dugukolo ale tɛ maa janfa fiyewu maa min don laban in na maaw nana ye k'a fɔ
adama aka ko olu nana gɛlɛya bana tɛ farikolo bila kɔrɔ tɛ tɔ to ko la kɛba min ye nama ye a yɛrɛ sɔnna sa k'a fɔ maaw ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ale ye nin bɛɛ kɛ jamana kɔnɔna na a tile kelen don kelen da kelen ye médaille ma d'a ma koyi a ko n'i ye nin ta k'a jateminɛ ko min ye faransi ye k'o ye médaille d'ale ma u t'ale festival Angoulême na ale ni Rayban ni maaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ san 1995 ani 95 san a ko nin ko in bɛɛ la ale faso y'a faso ye faso tɛ se ka jɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ bɛɛ ye ale ka makun a ka daden o ye bamananden taabolo ye bamananya tɛ sɔn min ma ka jɛ ka tila ka bɔ ni maaw ye ka maaw lebu ka maaw lajaba ka kɔniya kɛ ka juguya kɛ ale nama tɛ se o la wa o man da ale ye u k'ale to a bɛrɛ la a bɛ segin ka taa so n'a ye min sɔrɔ ani tɔw n'o dun wa ko ala y'a ka kalifa minɛ ala kɛba k'a to o sira de kan koyi nama a fatura ka den 6 to a kɔ ala kɔrɔbalen o bɛ gitari fɔ bi an bɛ dugawu don kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ma ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ an bɛ taa Ligue des Champions na joli b'a ale ma se ka kabako kɛ dɛ kɛba quart de finale Ligue des Champions joli b'a ale tɛna y'o la Bamako Bilemanw kɔni y'a fɔ sa Ligue des Champions ma sa ko k'an bɛɛ ni kun y'u siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye u ka se ka ye nin kɛnɛ in kan Esperance de Tunisie ale nan'u dasi Bamako ya 1-0 o ye joli b'a sen bɔlen a la tile 5nan farikolo ɲɛnajɛ o kun don u ka groupe ale kɔnɔna na Stade Malien ale kun bɛ taama na Stellenbosch kaw fɛ yen n'o ye Afrique du Sud kaw ye olu fana ye Stade Malien dasi 2-0 keba Stade fana tɛna na ye quart de finale la han ni ale fana binnen pewu Mali tɔn filaw u kɔni ka ɲinantan in a ma ɲɛ cogoya si la tɔnw degun b'u kan dɛ musaka t'u bolo fosi t'u bolo n'an bɔra yen an bɛ taa Nigeria bi sɔgɔmada in na Nigeria Fédération de football kɔnɔna na sa wele bilara kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ yen k'o bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ walima bɛ fɛn fɛn Nigeria Fédération maa y'u bɛɛ lajɛlen wele mun tun bɛ yen Eric Sekou Sele ale bɛ kɛ Super Eagles ka dege karamɔgɔ ye kibaruya in fɔra a mɛnna min ye waleya in ye Nigeriakaw yɛrɛ kun y'a dantigɛ waati dɔ la nka min ye Eric Sekou Sele n'ale kun ye Mali dege karamɔgɔ kɔrɔ ye nin waati in na sa Nigeria équipe nationale ɲɛmaaya u y'o ta k'o d'a ma Malien don min ye maa 33nan ale de bɛna na k'o ye Nigeria dege karamɔgɔya la Finidi George o kɛlen ka walan sɛmɛ sa k'a sababuya kɛ ko jaabi minnu sɔrɔla Coupe du Monde ale labɛnw na o ma se ka ɲɛ min ye ntɛnɛndon ye n'o ye bi ye Eric Sekou Sele Nigeria Fédération u y'a yira bɛɛ lajɛlen na Nigeria min ni ale dasira finale la Côte d'Ivoire fɛ Coupe d'Afrique tɛmɛnen na wa kan ka taa Marocains fana ka Coupe d'Afrique la u y'a yira sa ko Eric Sekou Sele an'u bɛnna min kan o ye san 2 ye san 2 in san 1 wɛrɛ bɛ se ka fara a kan ni baaraw taacogo ɲɛna Eric Sekou Sele bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko juin kalo tɛmɛnen de la kɔni ani Mali ye ɲɔgɔn bila pewu o la sa a kun taara waati dɔ la sabula a ka jaabiw ma ɲɛ Coupe d'Afrique ale Coupe du Monde éliminatoire o mankanw nana caya Mali ani Eric Sekou Sele ɲɔgɔn bila pewu wa a kun taara nin waati na sa Orangaw fɛ yen keba a ye se 4 sɔrɔ filanibin a y'o 2 sɔrɔ min ye gosili a gosira siɲɛ 5 a y'i to de la sa Nigeriakaw y'u bolo mɔnɔbɔ a nɔfɛ k'a kana ka kɛ olu ka dege karamɔgɔ ye bi a y'a bolo da o mana na an bɛ dugawu k'a fana ye ala ka yen k'a sigiyɔrɔ ye n'a y'a dɔn ko ka gɛlɛ an ka ambassadeur min bɛ yen COC a ka t'o fɛ Abuja o tɛ de an bɛ dugawu kɛ parce que n'a ma farati an ni nin bɛ taa bɛn Coupe d'Afrique la koyi wulada in na taa an b'o jɔ yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale Barça bɛ yen koyi i jɔ yanni Barça cɛ an ka taa artistes lamɛn fɔlɔ an ka taa artistes lamɛn artistes ko cogo di kunun ko CICB la an ye layidu di maaw ma an k'o lamɛn fɔlɔ. Ne tɔgɔ ye Amayisata Salamata ye n ye ziirindala ye n ye catiribɔla ye n ye muso fɔlikɛla ye n ka baara bɛnnen don an ka daadala fɛnkɔrɔw ɲɛfɔli ma denmisɛnninw ye ni ka u bilasira u bɛ se ka maaya sira ɲuman sɔrɔ cogo min na nisɔndiya min bɛ ne na o de ye ni an faso y'a dɔn k'a fɔ anw ka baara in de bɛ se ka hakili la
mara segiso ka nani bunadamadenya taabolo ɲuman ye maninfinw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na o kɔni o kɛra nisɔndiya ko ye an bolo n dalen b'a la fana an fana n'an jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Salimata Njamu Tapili, ne ye Fédération des cinéastes de l'audiovisuel secrétaire général ye. Oui, kan fɔ mɔgɔ ye pour que a k'i ka message faamu a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'i ka kan mɛn. C'est comme si ça ni ne kadɔ kan fɔ e ni e tɛ kadɔ kan mɛn nafa tɛ ne ka message la i tɛna faamu mais Dafe ale b'an ka kan mɛn. A bɛ artiste bɛɛ ka kan mɛn parce que an bɛɛ bɛ kan kelen fɔ n'an ye min fɔ a b'a dɔn n'an ko an fa min b'an dimi a b'a dɔn fura min kan ka sɛbɛn kun donc an kɔni y'an jigi kɛ Ala ye k'an jigi k'a ye ɲinan mun y'a décrété ko année de la culture a kana kɛ fɔli dɔrɔn ye a ka waleya an bɛ ka résolution minnu ta yan nɔ hali n'a bɛɛ ma se ka kɛ a kɔni ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ko an bɔra yan ko wa u ye fɛn dɔ k'an ye min b'a nisɔndiya an ka résolution ba fanba ye min ye o ye i n'a fɔ n'i ye Nollywood ta ka Hollywood ni Bollywood ta i bɛ bɛɛ bɛ girin-girin kan cogo min na an fana ka se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ i n'a fɔ Kulikoro dugukolo kan ɲɔgɔnna ka yɔrɔ espace ba dɔ d'an ma espace min bɛ wele ko Mallywood studio de cinéma fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ kɛ yɔrɔ min na salle de cinéma ni fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ani an ka salle de cinéma minnu dɔw feerela mais dɔw bɛ yen i n'a fɔ 7 ɲɔgɔn bɛ yen minnu tɛ ka baara kɛ u ka so k'olu dayɛlɛ ka d'a ma olu ka se ka bila baara la parce que n'an y'an ka filmuw kɛ n'a bɔra Babɛnba salle yɛrɛ la cinéma bɔyɔrɔ foyi t'an bolo Mali la bilen fo n'i taara Segu mairie ba la o dɔrɔn tɛ bɔli kɛ i bɛ wari min don a la o yɔrɔ filaw tɛ se k'a labɔ ka d'i ma il faut que i yɛrɛ fɛ yen d'abord i bɛ ka message de passer pour que jamanaden k'a dɔn i y'a faamu donc o la fo k'a ye de ani i bɛ ka min fɔ fo k'o ci ka s'u ma u k'a mɛn an t'o sɔrɔ wari min kan ka sɔrɔ a la fɛnɛ n'i ye yira yɔrɔ tɛ yen olu bɛ n'a lajɛ cogo di o t'an bolo donc an bɛ fɛ vraiment salle ko in ka ta ba la donc n'an bɔra salle ni Mallywood ko la an bɛ fɛ fɔn mun fɔra an ye a kana dan promesse ma vraiment fɔn in a ka kɛ opérationnel ye walasa an ka se ka cinéma babaw kɛ i n'a fɔ sisan février kalo la an bɛna taa FESPACO la an ka film 11 de sélectionné na officiellement an bɛ catégorie bɛɛ la donc tuma dɔ la i bɛ taa mɛn i b'a sɔrɔ i tɛ prix caman sɔrɔ parce que i ma qualité de kɛ mais wari de b'a to i bɛ se ka œuvre qualité man kɛ an bɛ k'an débrouiller ka ninnu œuvre kɛ mais wari t'an bolo an b'a dɔn k'a fɔ ni wari dira ma an bɛ min kɛ an ni mɔgɔ tɛ suma parce que histoire duman b'an bolo décor duman b'an bolo costume duman b'an bolo an ka kanw ka di culturellement on est riche sous région na mɔgɔ t'an sɔrɔ. Ne tɔgɔ ye Fatumata Kulibali FC. Anw y'a fɔ an ka salle de cinéma u ka fɛɛrɛ kɛ u ka segin an ma k'a kɔnɔnaw labɛn ka fɛɛrɛ kɛ an ka wari sɔrɔ k'an ka filmu tourner an ka tabiya minnu bɛ yen an k'u k'a lajɛ o tabiya fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen an ka se ka baara k'u kan denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye yɔrɔw dayɛlɛ k'u bɛ film tourner kɛ olu ka formation sɔrɔ o yɔrɔw fɛnɛ ka labato ko ɲuman jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɛnto a la an yɛrɛ fɛnɛ b'an jɛnto ɲɔgɔn na an kɔni y'o don fara ɲɔgɔn kan k'o f'u ye. Moi, c'est Aboubakar Sidiki Traoré, le président du Centre de cinéma pour la paix, la santé et l'éducation au Mali. Il y a un centre qui est dongo moga sagne. Bon, ni président Moussela ka adjija ka degré de voter mimba to anga artiste korlemba nunu pour que allocation no se ka duma no kera obe jamana deon to encourager ka culture ne bala parce que ni ya ye du chama kono mo te son ou deon ka do culture la ou donc acteur culturel ou bien artiste parce que artiste korlemba munumbe nous le bibliothèque ou lu ka condition may donc il faut même ni anga présent fait Assimi Goïta fait akaji ya ka degré de voter min bato vraiment artiste koroba nous ya san hage do soro jamana rebe feno ta ka duma o na folo ta ka duma même temps ou ka kenya ko nous jamana bo assurer fula voilà ne kuma faka o de fo baranga jamana kona na mise femina we kuma e kuma sebeni tabolo nyuma amba ta kuma ni sebeni na ga tabolo nyuma ke wale la awa ibanye ni tanye ambe yende non te folikanga ke nga mami me sekon dongo nyema la san ndale mbola barake nyondo abse barala non te ka kuma mugu fo ka fo ko aywa nin san ni nya utaye
a bɛ nisɔndiya nka a bɛ se ka bila n na dɛ n bɛ se k'o de f'i ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. ɲinan san a kɛra culture mɔgɔw ka san ye o ye bonya ye min ɲɛsinna artistes ma min ɲɛsinna homme de culture ma min ɲɛsinna Mali fan bɛɛ la donc vraiment bɛɛ sewalen don ka d'a kan a ɲɔgɔn hali n'a delila ka kɛ a ma caya a kɔni fɔra bamananw ko waati ye 3 ye fɔ kuma kɛ kuma ani ye kuma. Autrement dit, le temps de dire, le temps de faire et le temps de voir. A quoi nous fera 600 amena min kono o yeke kuma de. Il faut que ça s'exécute. Et après amena a wolola mina. Voilà. Amena ode kono. Min fengelendo ambe min kono. En prele no gamin kono o ye a dindi nyo dana sanji manana abe wuli na wula abe de otuma nyo tige wati ambe ka wode kono hode ya anga ni yoro insisi miredi en tout cas famo yo min fo jamana tigu yo minun fo akoni kuma bado wa ndalimbala maliyan fana ubena ujija ka nimfen walia na sabatira adembena ke sababu ye fembe nyuma be kana malla sabula culture armi akise akai parce que akise be dilandeke. Autrement dit, l'art là c'est l'outil prestigieux, le meilleur outil pour éradiquer toutes les tares de la société. Donc ame mingi dron aka walia pour que Mali kanya. Ne tɔgɔ ye Madame Ba Assistant Traoré, ne ye Fédération nationale des artisans du Mali o ɲɛmɔgɔ ye ne. Ko ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ko k'a kɛ culture san ye. Bon anw dun bolo bi na Mali kɔnɔ anw ka hakilina ye artisanat ale de ye secteur important ba secteur nafama min do. Secteur nafama n'a kan ka kɛ a kan k'a fɔ a kan k'a dɔn a ye nin bɛɛ bɛ I ka sun ta o secteur de kɔnɔna na n'an b'a fɔ k'o ye culture ye n'i y'a mɛn dɔnkilida la n k'i bɛ fɛn dɔ de don ka dɔnkili da n'a ye n'i y'a mɛn catiribɔla n k'i bɛ fini dɔ de don ka catiri bɔ n'a ye a bɛ bɔ min dɔnkilidala bɛ fɔli kɛ ni jumɛn ni dɔnkili bɛ se ka ja dunun ka di bala ka di nka o de bɛ yen dɛ donc an y'o de yira kunun o de nana ni gɛlɛyaba in ye ka ɲɔgɔn sama a nɔfɛ pour que bɛɛ ka se k'i ka hakilina fɔ. Djibril Barry ne tɔgɔ ye Djibril Barry ne opérateur culturel ye I b'a dɔn seko ni dɔnko de fɛn bɛɛ parce que ni ka seko ni ka dɔnko tilali la fɛn bɛɛ tilali la parce que yɛrɛdɔn yɛrɛ tilali la donc seko ni dɔnko ye fɛn bɛɛ de donc au delà aujourd'hui en bien c'est-à-dire Assimi Goïta n'o est président de la République elle est journée décrétée du moins ça est année décrétée 2025 année de la culture. Bon, année de la culture est féminine, c'est-à-dire féminin, c'est transversal, ça concerne tout. La culture avec ma femme là. Donc, c'est-à-dire on a valeur ou dodo. Donc valeur munundo, c'est-à-dire on a mon croc, oui valeur munu blanca dama, valeur munu nyani kela oui. Parce que lu valeur nous ni balao bien ni kele bena ou bien bembalia bena, lu valeur nous kumbato a kele tike a bembalia tina a femme retina. Donc na kera fana valeur du bien lui au créé pour que akuma si ga foka ban anga ben bon mais sabana de ala belle nyama c'est-à-dire siga c'est-à-dire
sigiɲɔgɔnya ni sigiɲɔgɔnya diyara fɛn bɛɛ diyara donc an ka seko n'an ka dɔnko de y'an ka fɛn bɛɛ. Ne tɔgɔ ye Alioune Frandiaye n bɛ baara kɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na proposition caman kɛ mais a proposition ninnu bɛ kuruba fila de kɔnɔ kuruba kelen ye mun ye 2025 année de la culture an bɛ baara jumɛn kɛ a kɔnɔna na a bɛ contribuer kɛ k'a to an bɛ se ka seko ni dɔnko k'a yira maliyɛnw bɛɛ la cogo min a bɛ se k'a to anw ka baara kɔnɔna na an bɛ se ka renforcer cogo di o ye baara fɔlɔ ye an y'o kɛ baara filanan o y'a ye seko ni dɔnko an bɛ se cogo di de façon structurelle an b'a fɔ cogo di dilanni kɔnɔna na an bɛ se ka contribuer Mali kura dilanni na cogo di Mali den kura dilanni na cogo di o baara in fana an y'o fana daminɛ 2020. Ayiwa seko ni dɔnko an b'a tigilamaw fo min ye Bamakɔ fugaba ye ale kun cɛra a tɔ tora a lawaleyali ye kunu balontan min tun bɛ ni diɲɛ bɛɛ tun bɛ k'a lajɛ Barça Real Barça a kɔ tora Barça ta la 2-2 ka taa Real ale juguya la n b'a dɔn mɔgɔ caman si cogo ma ɲɛ surɔ nka Sala Babi Keba ninnu ani maa wɛrɛw jimɛ yɛrɛ fana b'a la sisan n t'a dɔn min y'a don Barça ko la olu kɔni ye anw to anw ka fara sɛw kan surɔ ka taa an da joona mais a bɛ bɛn n'Ala sɔnna ma san 30 ye kelen don anw na an b'a fɔ sisan n ko ka championnat retour Ala k'o jira an na Barça félicitations n'Ala sɔnna ma a tɔ an n'o lakali cogoya wɛrɛ la aw Real supporteru an ka hakilina kɛ kelen a bɛ ɲɛ o bi de ka gɛlɛn sinon kɔni diɲɛ wuli ma se fɔlɔ Keba n y'a dɔn ni nisɔndiya tɛ ban aw la ɲinan dɛ mun aw taara ta Jeda wari Ala ka sini jira an na.